Balimao Anyokma, très urgent. Balimao bien dimanche 26 avril 2026. Balimao, aywa, bonne nouvelle te bide. Anka ministre de la Défense, notre général Sadou Kamara. Balimao malien, comment mbeka fo ala kanake tien. Comment mbeka fo ala kanake tien, sinon nebe kumade. Anya information mi kani me mogo chaman kelimbe ka bla ka foka Sadou Kamara ka sara negen nga radar chama ya confirmer de mais ala kada ke tien ne ngini ngali ke ororo be ko ne mako ka musu flawa ntaro adendo aga mogo chaman ko tura ko ina ala kana ke tien mbe sika ka ala kana ke tien o de kuma be ka fode awa be mu fo malion nyana Sadou Kamara ka su chili mun kera. Sadou Kamara ka su chili mun kera. Jadi su tere. Billahi ta'allahu dronte. Koyin kono ka do. Ne betla kanda do koyin. Sari ntefe ka kuma folon duntu su tieni ndon ko parce beba don Sadou Kamara ko wadi ali Mali wulu bebe Sadou Kamara fait. Beba fait. Il est l'officier le plus populaire de l'armée malienne. Asentou ka naka konna. Comment se peut-il que ni mo ngona kinyesi Sadou Kamara kele mo bisaka ke chuko jume obisaka ke chuko jume o tisaka ke o ni kokura de ni côté c'est ka blata c'est pas possible abene la ka fait pour Sadou Kamara ma non parce que ne ba don baraka la dedou moi je lui fais confiance. Parce que tiens ne kungolo kalale no folo quoi comment me ka fala kana ke tien non mambe ne bokunte ka foko ka fo yana ko Sadou sama ne ka video ke kunte ka fa yana ko Sadou Kamara sarade ayi ne ka video ke kunde ka c'est-à-dire que ndimine ne don parce que comme kera Sadou Kamara ka so chili mun kera wallahi billahi complicité be ko ina c'est vrai mo kon chamanduna malen wallahi ni jugu ye katigi isi glanka iga fendu ko len kala bo billahi ka sokolo mo ko do dia shiraira la mana mena kuma do fanyana bi depuis transition damina anya fo surasu nyana mamunu mbe nu uye keleke kute changement fa kunu garaula anya kuma fa mena transition infiltrer lindu abise ka Sadou Kamara ka ko abise ka surasi dore abise ka surasu reta la re Trahison fallait pas jugu dama drone la. Mamuno fo ya bekele. Uya bekele ka beke faso de jugu ye meka kuma beni ka kasi. Billahi meka kuma bindu su tiene ndu. Iba ko danga. C'est hali danga denti se ki ka mirita. Kaunta ka an ke ko wulu kwa kare kono wulu kwa. An kare kono wulu di. Che c'est très grave. Nega kuma te ko asimi Sadou faga ube karsa fa hotere transition era de infiltrer lendu abeni alqur'ane che wallahi billahi malinga nya kade anye kateme wukaleme kata munta kubla okrefe mogoro se ke kele kunu bioka ke teri e ko sangorota anya keleke ben flek kasola bi jomi se ke transition fa kateme benka jomi se ke transition fa kateme docteur Sogel ko kala maiga ka bebe kasola bi jogu ne be fanga la bi danga dew yanga fanga ele maka ataka di malangolo ma sunguru bauma Sadou Kamara mongo maye kai façon na fulta kadi obisa ke choko jume jadi sumana mongo nyenama mo no bisa ke choko c'est pas possible o tsaka kewo mo do de infiltrer les transition kono on de be kan bara jugu nke ka transition bi anya fo amena fo ka dien wuli abene muira kone be kuma erezo kwa ne ben kale korane la wallahi maliga ta nya fo de kanni ntala de lim faso gabi jamais de la vie on de keleke kan jadisi nkele on da keleke munu sari c'est pas ayemu ka c'est ala ka dien du kokolo dama ke asimi fle ko dike ko kera be asimi de ka foti ala ka foti tede ayi ala malateke asimi da la teke ni ko Sadou Kamara sorobi ala mala teke de asimi e da la teke
ika miyato ya bulu ka dese ka kurusi jara la ka dese ka sentir la muso ko ni manamana ko bulu ka ta so mo kirikara no kolunta mo sugu do antara ni mo sugu be kanu nyagami an transition kono anya foyena anya sraminta abe ku bolo be nyogo bolo wakati mina awni emsen ku bolo be nyogo bolo wakati mina die be nya boran fe amandisi gosheni Kidal mi bi Kidal tambolo bi on a perdu Kidal abulu nebe ka ndusu chene do ay santani ko ka be kasila ngo fo Kidal ka libéré o Kidal surole amunu yo kele ka yo ankele kangalo nro awna kangalo nro ben la ko don kasola nya foyena ne segu tungara ne ya fo malgré ne te asimi go ita fait wallahi ala ne be transition fait mais nda asimi fait de nta fait bi nte ka fait fo ka dien wuli parce que ka firi ka fsanai janfanti ni jera fa abi malu aw ni ala na krache jadi su kana o mataka sorasi were kama fo Sadio Camara yunu ko kadi malembe o bisaka ke chugudi o bisaka ke chugudi anya information soro ku ya Sadio Camara ku ya faka ko ka defa a denfla ana muso je ne sais pas ou kuma o tema fora mais ala kana ke chin kuma ni chin ka suru na ntendo wa wala de wallahi ne ni kuma me suru simina nya fatigi na ngo ndale no be ela de mogo nani nda fonna si ma deli ka galon tege ne nguma ngondale mbawla me ala kana ka ni kuma ke chin ma nte fe ka dala mais ntusu tiene me mise en garde de la folo parce que ntusu tiene me bi quoi billah abina fo bi koro de kara abina fo abina non ni Sadio ya njigi de quoi c'est pas possible c'est mon soldat préféré c'est ça que tu dis anya foyana ayan kele atara mogolangulu ta ka bebla nyogona bi situation flene ate ka se ka contrôler bi ay kele betien hal ni asimi shokali black ben bla senel di bona ka bon c'est déjà fini hal ni sorosu asimi mine ka kantege bi ka asimi ne ka kenen yimi bi c'est déjà fini anya foyana ne ya fonga ya asimi gen ngo shuno ngo amena malu soro ay aussi ga onyi nwere aw be ka vibe danger la bi anya fo officier ben yana de ay frangon ka nyogo nya ka asimi dégager ga boy aw maso aw be aussi mieto diala on peut aussi mieto diala kono on est militaire ina fo aw de Mali jo ina fo na te Mali teje ka beke ka malien beke ina fo malien te halala ko surasu na figi de mena do transition kono les 5 kono la ya bolda aw yerema aw ye halala aw de Kidal libéré non ali Kidal libéré la domina ou bolla ka taka boulevard la ou bolla ka taka kono ko les 5 colonel ka M5 den krefe ka yere wolo den krefe hey hali nyama dente nike aw klela kodo kera hali nyama denta ke ala be dugu do halaki manamana ko dila billahi taala je suis très choqué aujourd'hui ne ka ye bi anye kasira Kidal ko kele mun ke o Kidal sorole aga tla ka on ke nyama de ka tla ka kina fo on ye faso de juguye o Kidal ka tla ka perdre anti ya fauma na o ma Kidal libéré ala ka sampere njika o kan na o ma Kidal libéré ala ka sampere njika o kan anti ya fauma na ma Kidal libéré na here soro o goro ne nyama de ay Kidal aw ma kelema Kidal ay kina fo ka tia do janfanti dengolo le nunu kana nga jamana ta ka mana mogo tegere folo ta ka bekele atene obolobi ansarana ndinga an kulela nanda tegini nga fara ben ga video korobe docteur Sugal ka video korobe die kuma te ama mu fo aw nyana ayon kele ay galo norone la ne kale korane la nyen kale alala mama be ka Mali jafala ka betachi mba fo dongo do me wuru munu mba ko wowo nchila utala ubado uben kalunka ne halala dindi ne kale di ne fa dindi ate fone dingena kaw fay Mali janfa billahi tallahi ate fone dingena
ne yo mali ko kala debi do ba ma furu ne yo mali ko kala debi woro ma bo do ba no fe kana surasi kolon dendo kana fangata kana on kenya ina fa nya madini anga jamana ka kangalo norana ka bela gosi mali kono ala ila gosi de la sawo mabi na sado ka koyi atebla de sado ka kointe jadi suma sado fa sado bon ala kana ke aka ala kana fenkala ala kana ko kuma ga keche kuma ga ni chien bolé nous ndendo wala je vais être honnête avec vous ko cheni boyana obeka et puis aye mo munu mene olu nana fagal de kamaw jadi se munu dona bam kitkati ou ya dabo de ka sadi olu ma don ku be balogo yi hal na wu mene ka ko be kula ça ne veut rien dire na kara wu mena ku glo ku du au ku ke salusi ça ne veut rien dire ou ye mona dol ana déjà quoi au grand temps il est soulagé anye bisaba mina anye kemefla aya bem na ka koko ja olu nana faka olu nana saya de kamaw abe ni fem na abe tla ka dowere fura na tora ituguni c'est comme ça awane kidal ko ina anya me fara tuguni kuni risque ko scénario syrien be ka préparer kidal ko farana kuni risque be négociation na anya me ko front de libération de la Zawadi mo ko kuni risque be ka négocier de pour que irisu ka sura se munu be kidal kangono be se ka bo chugomi ko baraw ko lu damina antaro no ko côté tien parce que propagande ka chakoina. Voilà les vérités cachées. Ne balma da wuye mali kadni ala bebe ngani ngedo. Ne kidali bi an libura de bi kulushi de bora na bi an kuma shula bi an fado me nyakorobi. Jona ke Assimi Goïta. Danga den ala mne ka fangata sunguru baw ka avion sanga doluma. Ka faso de nyuma bekele. Munu mi se ka mali ka doso kele ka bekele mo bi se ka faso. Ni ma video blambe kashi. Ka nyama deuta ku kenyo ka halala deun kele ati ni bolobi. Tu veux faire quoi maintenant? Tu as tout gâté, tu peux plus réparer, c'est fini kidal dugu misani be midena ne se ko tungara kolela ngo baba ko encercler le do ko no ko ne be ka mo jatege malien be sere nga fi ko robe ngo baba ko encercler le do ko ko ne faso de njugu de ko ne be ka malien jatege nti yafa mama nkelala nte yafa uma nga viro be la mbafo wallahi ne se ko tungara te mali fa ala kan libu nga fo mbafo kuma be mais halala de munu me mali kono li ne femme mais nyama de nteka ne femme jamais de la vie mune pas donner be mali fait je le sais ne mu perdu mali ko la ni a je dine ma benu corona ja be villa mu ja be villa tambo abet se ka fo ka ne be video bla